Balima anyakuma très urgent. Balima ou kabako koba do reflect à bi. Samedi 27 juin 2026. Malion amboraka information du de soro. Aywa et Assimi Goïta nga video man dobe no wa wole ko OMT. Abora ay video ke ko Mali drone nebe ko ka Niger aéroport ko sécurisé. Comme Mali drone nebe ka Niger aéroport sécurisé. Awa Niger kaw. Aw global de ko Assimi Goïta nebe ka Mali drone bla ko ka ta Niger sécurisé. Ko ka Niger aéroport ko sécurisé. Malanga janga kuma kana me folo. Awa ka to de. Ale ka dumuni bɛ Niger kɔnɔ ka Niger ka aviation si ni Faransi ko kɛ dɔrɔn an bɛ capture de garange ka Niger aye kuma me ya OMT de fleka ni kuma fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲa bala de OMT a filɛ ni ko Niger Mali autorité ani Niger autorité ko bɛnna la ko Mali de bɛ taga ko Mali drone de bɛ bɔ Mali kɔnɔ ko ka taa Niger aéroport ko k'o sécuriser ko ni koko kɛra ko Mali de ka renseignement bo information sɔrɔ Koko di Niger ma mais sigi kuma ka malien bɛɛ ka kuma ina mɛ dɛ Mali ka dumuni bɛ Niger kɔnɔ ka Niger ka aviation si ni Faransi ko kɛ dɔrɔn an bɛ capture de garange ka Niger Niger autorité y'o ɲɛsɔn da aw ma finalement c'était Marocain bilen mais mun bɛ sɔrɔ o sɔrɔ wala i tɛ se ka sinɔgɔ malien bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan bɛɛ lajɛlen y'a mɛn Malien bɛɛ lajɛlen ye kuma in mɛn sisan Mali halala Mali hɔrɔn nin kamalen min filɛ ka kuma tantɔ a ko Niger ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Niger kunna k'olu ye autorisation di Mali autorité ma Assimi Goïta ma ko Assimi Goïta ka drone bɔ Mali kɔnɔ ko ka taga Niger aéroport ko o lakana ba kuma yɛrɛ ta datugu kuma bɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ma Malien bɛ kulo bɛ nin na dɛ bon nin kamalen mun filɛ ka bɔ ka kuma tan Mali renseignement n'a bɛ baara kɛ a b'o kalama Mali service de renseignement kun bɛ ne bila ka docteur Shogel Maïga espionner a bɛ ko bɔ a da m'a fana ko Mali renseignement ye zéro de ya bon i bɛ virement ye ka kuma fɔ réseau kan renseignement kulo b'a la dɛ renseignement b'a kalama o de kadi renseignement fana awa renseignement yɛrɛ de bɛ ngalon fana don da ko ngalon fana fɔ Malien kuma bɛ fila ɲakɔrɔ OMT a ka baara ni a ka baara kura di an kun tɛ OMT dɔn ni ngalon tɛgɛ ye wallahi billahi Malien an kun bɛ M5 kɛlɛ kɛ wagati min na a jogo kun ne ma nin jogoya la dɛ n y'a fana ko ninnu Assimi Goïta ninnu ye mɔgɔ caman de tiɲɛ Mali kɔnɔ u ye balimayaw fara ka sinjiyaw fara ka teriyaw fara ka adamadenyaw fara ni kuranɛ cɛ ninnu ka fanga ma kɛ hɛrɛ ye Mali ma a kɛra sari ni cɛ ni filɛ ka ni ngalon modèle mun tigɛ wallahi billahi a kun tɛ nin kɛ ni kun t'a jugu ye ne b'a dɔn an ye M5 kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ni fitini ni ye docteur ni docteur Shogel Kokala Maïga de ni fa don baara la ka moto ni fɛn san ka di ninnu ma ninnu fitinama ninnu ka denwulu saga docteur Shogel Maïga d'a bɛɛ sara OMT ne kun tɛ OMT dɔn ni nin jogo ye Sorasi ninnu ma ɲi dɛ u y'a se k'u bɛ ne don a jeu la ne ma sɔn c'est pour ça n b'a fana ninnu nalen ma aw ni Ala na kira cɛ Mali vidéoman ki aw bɔra a ye Nathalie Niang a ye diɲɛ a ye mun kɛ sa nin kuma mun filɛ tantɔ est-ce que Niger vidéoman bɔra ka Assimi jalaki est-ce que Niger vidéoman bɔra ka kuma fɔ aw ma aw filɛ ka galon tigɛ k'o nɔrɔ Niger autoritéw la k'olu ye permission di Mali ma ko Mali drone ka taga Niger aéroport sécurisé Malien bɛɛ b'a dɔn nkalon di drone akisi bɛ Mali bolo ani Bayaktar u ka drone naba in yɛrɛ tɔgɔ yɛrɛ bɔra ne kɔnɔ o bɛ Niger bolo drone bɛ Niger bolo o tɛ Mali bolo o tɛ Burkina bolo a b'o kalama drone bɛ Niger bolo a tɛ Mali ni Burkina si bolo a b'o kalama depuis coup d'état ma kɛ drone kun bɛ Niger bolo ka kɔrɔ a b'o kalama bibi na drone hakɛ min bɛ Niger bolo a tɛ Mali bolo a tɛ Burkina bolo le Niger est une puissance attention bon u ye nin ngalon kelen de fana tigɛ n bɛna perebu wɛrɛ fana yira aw la Maliens u ye ngalon dɔ fana tigɛ n bɔ Niger kelen fana kan mais o bɛɛ la Niger kaw ma dimi aw kɔrɔ aw bɔra aw kɔrɔn kolon ninnu bɔra tan Nathalie Niang ka diɲɛ kuma bɛ fɔ
ko General Tchani ka natali bla anya be ni kamale saba na u ka sommet AES mun kɛra ni cɛ saba de photo bɔra réseau kan Mali vidéo manu y'a bla fan bɛɛ u tɛ Hausa kan mɛn u tɛ Zerma kan mɛn u ɲabala mɔgɔ bɛ ka kuma u ye ni cɛ saba ninnu filɛ ni hakili b'a la sommet AES mun kɛra fo Assimi Goïta taara Niger général fɛkɛ capitaine Ibe taara Niger ni kamale saba mun sigilen filɛ ni u ye ni photo de bila réseau fan bɛɛ ko ninnu ye terror di ko ninnu tun bɛ fɛ ko ka taga sommet ko ka taga bombe don ko ka sommet tiɲɛ ka sɔrɔ ninnu y'u ka jeunes de minnu kɛlen bɛ ka sɔrɔsi fini dɔ la u sigilen bɛ u tun bɛ ka kuma di u y'o dɔrɔn u y'o photo ta ko Modibo Kone ka Modibo Kone photo bila ko de filɛ k'i to Mali kɔnɔ a bɛ hali Chodi ka page sanfɛ u ka vidéo mani fɛn ni Mali renseignement bɛ ka baara kɛ o bɛɛ ye nin vidéo bila Niger ka dɔ de bɔra bɛ bamanankan mɛn o ye vidéo kɛ u ko nkalon de don ko ni cɛ saba ninnu ko terror tɛ u to Mali kɔnɔ ka terroriste galon tigɛ ka nɔrɔ Niger ka denw yɛrɛ la Niger kaw bɔra ka attention kan b'aw bonya ka Niger ka dɔ de bɔra ka vidéo kɛ mais n bɛna tila ka vidéo ɲini vidéo kan ka sɔrɔ n bolo yɔrɔ dɔ la n t'a dɔn n ye vidéo bila yɔrɔ min na mais n bɛna vidéo ɲini ka yira u la aw b'a lajɛ nin kamalen saba mun filɛ nin u ye nin fana kɛ c'est à dire u to Mali kɔnɔ ka terroriste galon tigɛ k'o nɔrɔ Niger ka den dɔ la Niger kaw ko attention bon OMT filɛ nin ani Mali service de renseignement bɛ baara kɛ OMT kelen de bɔra ko Niger autorité mɔgɔw ye ko le autorisation di Assimi Goïta ma ko Assimi ka Mali drone na bɔ ko ka taa Niger sécuriser an ka avion présidentiel o jenina Mali drone mo ye dɛ n'est-ce pas mais Mali drone mi se ka taa Niger sécuriser ma a tɛ se ka Kidali ɲini ka di Mali ma Mali drone ko to Mali kuna an ka ministre de la défense Sadio Kamara fagara n'est-ce pas Kati attaquera Bamako attaquera o kuma la Mali mo ya Mali drone mo ya Mali radar mo ya nous avons un renseignement colon Demoumbankuna. C'est le renseignement le plus nul dans l'histoire du Mali. Mali renseignement si l'un te donne là. Ou le WhatsApp groupe qu'on a nous na. Aïe c'est que tu vas boire groupe sans fait. Non t'es un problème na saoma. Ou yo faut qu'à décès nega vidéo be partager. Ou yo ko beke kande mangoya. Ka dien trop soube dane la. Kata don mogo be nega vidéo partager ou lu chama menacer ou desero bela. Ali chini nega vidéo be je fan baby. Ou masse ko bali ou sali ou ba moko kele la politique kele mais kuma kele fo Mali ngena bi a benin ka jana teke cha benin korane che Mali renseignement concentré le vidéo amunu me vidéo ke nambu jogo jugu fode ou ka concentration be awde ka kateme Amadou Koufaka Mali ser de renseignement ka concentration be munu me vidéo ke ku jogo jugu fode ou ka jene ya kuma ou fo anu be shweni munu kala yurugu munu kala ko fode ou bolu de sui kateme marfatigo munu be kungo kono ou aklite olukan ou be sra aunde nya aunda bomunte bo aunda marfak sete bo aunda mais kuma be bo aunda obu torodi kuma ga me nunu toro kateme marfaka kuma ka me Assimi Goïta nunu toro kateme bomunka kuma ka me Assimi Goïta nunu toro kateme Bina Jara nununka ni Bina Jara la jobi ni Assimi ninga ko ka Bina Jara mina ou ka Sékou Toungara mina ba ka Sékou Toungara dia parce que ne be kuma mu fo ba toro mais marfate ne bolu ne de pas ala kan wolo kan bla dien kono madeli ka marfati nta do marfa be ci cogomi mais nga vidéo ke un contrôle te dien mo shibulu ugo ko shogal may ga ben ko ngien kale corona la ma cité ne ko fe ne be information min di mal la de abe bo o sorosu yere de ka cercle kono ne be sorosu ko ko kalama billahi ni ne ya fo dugu be wuli mais ko do be ne bo du toye parce que mo ga vie privée woro do be mango fo ni surasi mu fle ni korane che obe secti kono obe secti mo rani ne a développer dongo do billahi da ba ne be bona perevu fana yi ni surasi kelengele mu obe secti kono Mali secti tede Mali secti tede obe secti mu kono obe dugu mina ma dugu tokofo ma hôtel tokofo mente fa ka do au niveau na kobe na bora kalama billahi tallahi do sikile me fege ne ma kuma alibi c'est pour cela moi je les gêne ne ka vidéo bu toro ka teme Binataka ne ka vidéo bu toro ka teme Amadou Kou parce que ne be tien de fo e kani galon tege denya la jabani e kani galon tege denya la je kan galon tege ka do ko mo da et puis ama ba fana de mena fendo fana ira malien una ay ni fana je tukuni aw de be bodongo do ka vidéo c'est pour cela on est en compte c'est ka be bon OMT flega ni barami ke ou me fe ka on blan nyona sila an bubu mabel an ko an tinde ke ben le cerveau maçon Sékou Toungara maçon docteur Choguel maçon ora to na mabe
parce que ube fait ka fɛn bɛɛ kɛ nkalon di mais maintenant o fana vidéo spéciale fana kɛ una ma bɛn nkalon tigɛ fana o fana vidéo spéciale ni bɛ se k'o kɛ sini ou bien sini kɛnɛ je suis en train de voir bon an ka ni vidéo fana lajɛ aïe namɛ c'est pas du mensonge, de dire que l'hélicoptère qu'on a eu aujourd'hui peut en 2 minutes atteindre les États-Unis. Ça démontre aussi de la capacité, l'effort qui a été fait. Maintenant, quand on vient en arrive, tout de suite, il y a quelqu'un qui a dit que les camps devaient être comme ça. Pour dire à mon aîné, avec tout le respect que je vous dois, vous savez, quand on est sur une chaîne de télévision, ce sont des millions, des centaines de milliers de gens qui nous regardent. Ce qu'on dit ici, c'est très important de faire extrêmement attention. Vous êtes un responsable des partis politiques ou des regroupements, ou en tout cas des dynamiques politiques, vous l'avez dit, avec tout le respect que je vous dois, je vous invite à faire extrêmement attention à ce que vous dites. Quand vous dites que nous venons d'acquérir un hélicoptère qui peut atteindre les États-Unis en 2 minutes, je crois que ceux qui nous regardent, il ne faut pas qu'on nous juge tous de la même manière, parce que si vous venez de dire, je ne peux pas m'asseoir sur un plateau de télé et laisser ça passer, c'est grave. C'est grave venant des responsables, venant des Maliens avertis et conscients. Et quand on mène des débats, surtout sur les chaînes de télévision, ce sont des militaires qui nous regardent, des familles des militaires qui nous regardent, nous concitoyens de la diaspora et c'est l'intérêt qui nous regarde. Avec tout le respect que je vous dois, monsieur, vous avez dit ici que vous cautionnez la propagande. Nous ne cautionnons pas la propagande. Même si on fait de la propagande sur la base de la vérité, si on achète des derniers avions, toutes dernière génération, et que c'est vrai, parler là-dessus, promouvoir que l'armée malienne vient d'acquérir des hélicoptères toute dernière génération. C'est vrai, si c'est faux et que vous dites que vous voulez vous inscrire dans cette dynamique de mensonges que certains diffusent en longueur de journée, je suis désolé, monsieur, en tant que responsable du parti, vous devez vous garder de ça. Je suis choqué d'entendre un responsable du parti dire qu'il y a un hélicoptère qui peut quitter le Mali pour atteindre les États-Unis en 2 minutes et qui nous dit qu'il soutient la propagande autour de ça. C'est gravissime, monsieur. Comme Mali hélicoptère de solo, comme Bamako kana États-Unis, comme multifla. Bon, voilà des choses comme ça. Bon, on est Alan Kratche. Alan Dambe, Galonteka Haram Yaleme Biblu Kono. Galonteka Haram Yale do Korane Kono. Hali Bolisona ten Galonteka la fait. Moi, mi be Bolison. Billahi ni be Galonteka ga boli bikele. Ngalo ere fashi, anga société kono machi ta fait. Mais ni sura sou de nanen Galonteka ko de faso de nyumaya. Kubo publicité ke. Aw ko kate tubabu fait. Mais tubabu jogo ere de fle aw lata. Est-ce que Malon ba kalama jogo me Assimi Goïta la de impérialiste jogo de bala propagande ni galon tege de. E ma RFI ni France 24 be ko de ka. Awa o e bala tanto ni uri France mani de mais France dengolo le ne tanto ni France ga dengolo le nda benana na France jogo be bula janfantiya ki chuni mogo yi ka mogo janfa ki intérêt nyini mana ko abe France jogo di. Ne France ga lagare nu dia an kuna tanto. Ou keleme ka taga révolution briefing bumbu kuna révolutionnaire ou tede ngalon tege la udidu mali abe flaw nyakoro ou te fo do ngalon tege te o yan ngalon tege ka noro Niger la aw ni ala na classe général tiani mogo be aw la kaka ta mali aw ba kuma ire datu kuma be mogo be ta mali akambe